Ayabobo an bɛ tɔmɔni ɲininkali ye an y'a ye k'a fɔ bi kɔni kun ka kalan bi an ka finitigiw k'u kun ye drone ni avion k'u kun bɛ baara la bi Tizawaten kɔnɔna na yanni an ka don o kɔnɔna na fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ drapeau dɔ bɛ ka flotter réseau sanfɛla la u bɛ k'a jira k'a fɔ ko Ukraine k'olu farala banbagaci kɛwale tigilamɔgɔw kan ko ka an ka finitigilakaw kɛlɛ yalama ni tiɲɛ b'o la ni nkalon b'o la i bɛ se ka walawala jumɛn kɛ maliyɛnw ye bi nouvelle ye cogo di Mamadi Jawara. Bon an y'o fɔ Rusiw ye an ka kɛlɛ bɔ ɲɔgɔn na petit contre grand de don Rusiw ko occupé Ukraine ni États-Unis u ka terroriste ninnu to anw ma bi frappe in kun b'o de ko fɔ quoi bi frappe in tɛ foyi ye non nin tɛ foyi de foyi ma kɛ fɔlɔ a ma daminɛ ayi foyi ma ala n ko de ye nettoyage de armée ye nin frappe kɛ bi basabula commune kun kɛra le 26 le 27 donc armée maa o maa k'i ye population civile ye hali n'a sɔrɔ i ye terroriste ye k'i démarrer ka bɔ terroriste la bi o an y'o de sɔnni ci bi dɔrɔn k'a yɛrɛ k'a fɔ nin ko de daminɛlen ye n tɛ kɛlɛmakɛ o 10 frappe de kɛra mais a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'an ye kɛlɛ daminɛ an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la quoi bi ye signal fort de ne ye nin fɔ maliyɛnw ye n ko kɛlɛ in tɛ boloɲɛ fila bɔ yɔrɔ o ma photo publier bi dɛ an ye vidéo dɔ ye mɔgɔw bɛ ka u ka minɛnw b'u kun u bɛ ka o ma photo publier bi dɛ a ye vidéo min ni mɔgɔw ka minɛnw b'u kun o ye damanda mɔgɔw de ye dama de tun bɛ damanda de don mais bɔn tan fɛn frappe tan de kɛra frappe 8 o kun ye combattant ka position ye frappe 2 kelen kun ye minnu kelen bɛ ka damadenkɛ de b'u bolo quoi u b'a bɔ ka sanu feere donc o dama an y'o de feere bi parce que n'i y'a ye i bɛ sanu bɔ ka taa feere ka marifa ni fɛnw san n'a ye i b'a dɔn diɲɛ bɛɛ de jiginnen don quoi y a plus u ka damanda in c'est plus de 800 000 personnes u ma yɛrɛ mɔgɔ tɛ c'est que ukrainien ninnu kɔni ta kɛra la bɔnɛ yɛrɛ de olu bɛ kɛlɛ in na subhanallah a ko bi yɛrɛ su bɛ olu de même u ye su mun yira k'a fɔ ko u ye Wagner mɔgɔw minɛ mais ukrainien su de don u yɛrɛ ka su de don u bɛ ni n bɛ kuma kelen fiyɛ ninnu na c'est des propagandistes n'u ma su o su ɲɛ yira n'a kɔ donn'u la u y'u ka su de u ye fɛn fɛn dalen yira a kɔ donna u yɛrɛ ka mɔgɔw fagalenw de don bi bɛɛ i m'u mankan mɛn i m'u ci mankan mɛn bi u ma su da fɔ dɛ yɔrɔ u ma fɔ ko mɔgɔ joli sara u ma mɔgɔ da fɔ o tuma na kan b'u kɔnɔ ka mɔgɔ da fɔ tamasiyɛn kelen t'a la tamasiyɛn tɛ se que ninnu ma deli ka kɛ maliyɛn quoi i b'a dɔn an ka journalistes de ye erreur kɛ quoi journaliste kɔrɔba minnu tɛmɛna u ma se k'u yɛrɛ ka propre terminologie créer quoi an ka journalistes furadama bɛ RFI ni France 24 kumakan de ta donc olu de b'a fɔ ninnu ma ko les rebelles touaregs c'est faux ils sont jamais c'est des rebelles touaregs algériens ou mauritaniens mais ils sont pas maliens ils n'ont jamais été maliens ninnu somɔgɔw bɔra Mauritanie ni Algérie de kana sigi Kidal u tɛ Mali fɛ kɛlɛ gɛlɛya bɛ Mali da la a bɛɛ ye ninnu ye u ye tiɲɛni i b'a dɔn ɲɛ bɛ diɲɛ na mɔgɔ jugu fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ ka Mali tɔɲɔ ninnu de nana n'a bɛɛ ye en 1960 mɔgɔw k'a lamɛn dɛ en 1964 o y'a sɔrɔ a bɛ wele de ko Burudamɛ kɛlɛ in yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ daminɛna 1929 depuis an bɛ Sudan na k'a b'o la ka na République la 1964 Aladin de tun bɛ yen Aladin de tun ye chef rebelle a tun bɛ Menaka ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ Kidal ni ɲɔgɔn cɛ o Aladin filɛ nin ye jɔn y'ale minɛ commandant fɛn capitaine Sissoko s'il était chef d'opération ale de taara mɔgɔw ka taa histoire lajɛ munna bɔbɔ ni dɔgɔnɔ ka ca Mali armée la pour que tous les premiers officiers du Mali en général ni min tɛ bɔbɔ ye o ye dɔgɔnɔ ye kunba de bɛ fɛn in na maliyɛnw man ka ɲinɛ maliyɛnw kan ka bɛɛ fɔ dɛ mais ni siya fila in ye Mali armée wuli k'a jɔ dɛ bɔbɔ ni dɔgɔnɔ wallahi a ye Mali premier officier lajɛ don min na nin commandant in ka ravitaillement bɛ ka taalen o don y'a sɔrɔ ravitaillement bɛ kɛ ɲama de kɔ la ka taa n'a ye région kunda ye Gawo ye a bɛ taalen kuma min na est-ce que b'a kalama Aladin y'a ka convoi minɛ k'a bloquer a ka balo wa provision k'a bɔn a ko non ko nin tɛ Mali ko ye o y'a sɔrɔ télégramme de tun bɛ yen telex de tun bɛ yen a y'a ka telex fɛn bɛɛ minɛ k'a débrancher k'a da
courant tigɛ ani présidence la ale ni ala de u b'a bɔ ɲɔgɔn na c'est fait en 64 mais ne y'an fina ye mateli siri ala de na k'a kuru k'a da tellement que Modibo Keita siranna a ko kɔlɔlɔ ɲɛ Modibo était obligé muso minnu bɛ yen ka na n'u ye Bamakɔ ka n'u di furu la 1500 ka fini biri u kunkolo la pour que kana ni jumelage dɔ ye o ye histoire wɛrɛ n tɛ n da don o la quoi n'an donna 2010 2011 la ninnu de donna ni terroriste ye terroriste fɛn fɛn Mali kɔnɔ ni mɔgɔ de donna n'a ye les soi-disant mouvement rebelle Touareg o ye tubabuw ka tɔgɔ ye c'est pas des Touareg maliens les Touareg maliens sont dignes les arabes maliens sont dignes baarakɛlaw de don Maro ni y'a faamuya ils n'ont jamais livré ces pays ni mɔgɔ dama ni famille damadɔni de bɛ yen u tɛ Mali fɛ u tɛ Mali ko la u bɛ Mali tɔnɔmada bi frappe mun wulila n k'u yɛrɛ muso n'u denw bɛ Mauritanie ni Maroc u y'olu labɔ fantandenw de b'u bolo ka taa kɛlɛ fɛn kɛ Ukrainien ninnu bi frappe la Ukrainien ninnu y'a se k'u bɛ bɔda ɲini i bɛ taa min cɛ Musa nin ye dɔ wɛrɛ émission ye ça fait frappe in taabolo n'a nabolo na n'i m'a ye i tɛ se ka lakali a ye min o tɛ dɛ o ye damanda de ye o ye daman de ye o ye daman de ye daman de frappera ka parce que u bɛ sanu in de bɔ k'o feere daman de bɛ yen a daman ça veut dire ka daman de proposer Ukrainien ninnu ye yɔrɔ Faransi kun bɛna fɔ k'a don ta bɔ ta k'anw de ye sanu denkɛ de ko Wagner c'est n'i ye Faransi ka kuma fɛn fɛn fɔ mɔgɔ ma a jateminɛ Faransi yɛrɛ de b'a ko kɔfɛ depuis mois de mars u ka mɔgɔw taara formation na Ukraine Ukrainiens yɛrɛ bɛ yan u bɛ terrain kan mais u m'u ka su da fɔ ayi tu sais qu'ils ont été piégés par l'OTAN OTAN ye minɛ min di Ukraine ma i b'a dɔn OTAN bɛ fɛ ka minɛ ninnu détruire donc OTAN ye Ukrainiens nɛgɛn ka na Mali nord la k'u kana Irisiw kɛlɛ yen ni minɛn dɔ donc réellement il veut que minɛnw ka détruire c'est la raison pour laquelle n'i ye bi frappe fɛn fɛn la c'est des frappes chirurgicales anw ma minɛn kelen détruire on a tous u b'u bolo ka taa minɛn bɛɛ to parce que l'OTAN ne voulait pas savoir que Irisiw k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye minɛn di Ukrainiens ma ye parce que minɛn ninnu bɛɛ seri dɔnnen don c'est une guerre purement stratégique bi kɛlɛ dɔrɔn démonstration min aw ma mɔgɔ si kulekan mɛn bi hali si ala ni e ne filɛ sansan ko yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ drone ye tiri kɛ ka bɔ cible min na mɔgɔ si t'a dɔn drone ninnu type de ko drone Akensi o de don subhanallah derge o caractéristique to yen n y'o de fina ni kɛlɛ banna kɛlɛ ma ban fɔlɔ quoi ne kɔni ni interview in accord d'aw ye aw nana n'o tɛ an ye mɔgɔ bala ka ɲininkali min kan na o ye an bɛ AES kɔnɔna na mais ko Burkina sɔrɔdasiw ni Niger sɔrɔdasiw ko an ye fɛn dɔ signé an ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ bɛnna sɔrɔdasiw bɛ taa dɛmɛ k'olu kɛ mais ko pour que o tɛ ka intervenir an ka nin kɛlɛ in na o ye ni dugu de binna an kan ninnu tɛ dugu ye o ninnu ye coalition internationale janfanciw de don u b'u dogo terroriste ni rebelle de kɔfɛ parce que a fɔra ko rebelle de don a tant que bɛ kuma la AES tɛ se ka intervenir mais mɔgɔ minnu y'o kuma fɔ dɛ n bɛ jaabi ni fila dɔrɔn ne ma c'est pour que kana n bila n ka don ko ninnu na kosɛbɛ sa moi je vais ayi ni kana n bila n ka don ko ninnu na dɔɔni i bɛ ɲininkali kɛ a bil'i kun na ko drone 4 min bɛ yen min ye Algérie bali ka Algérie brouiller o drone bɔra min ah non cɛ a ye sabali mun ye drone min ye Algérie ka système de défense aérien brouillé k'a jɔ n'a ma se ka baara kɛ n ko depuis sɔgɔmada fɛ Algérie ka servi a ka matérialisation bɛɛ tun bɛ alerte la mun y'a jɔ n k'a jɔra midi wagati a jɔra midi wagati première frappe kɛra à 14h 15h top frappe fɔlɔ jiginna fɛn ouais 16h moins 16h moins frappe fɔlɔ jiginna e bolo ko kɛra cogo di donc kana fɔ ko AES ma baara kɛ dɛ l'AES a pleinement travaillé donc o ye débat wɛrɛ an t'an da don la mais an nakun tɛ parce que n'i bɛ opération kuma fɔ i ka opération kuma dafalen fɔ o de cɛ ka ɲi quoi opération ma ban cɛ minnu dɔrɔn bɛ yen fɔlɔ ça fait a bil'i kunna cɛ l'armée a employé l'armée a déjà déployé le double maintenant de son effectif ça fait elle a le double maintenant de son effectif. Non, ça fait quoi? Ça fait à quand moyen min b'a bolo, a ye combat engagé ni moyen mais au double de b'a bolo. Tu sais que armée taara ni ceinture min a taara ni ceinture de cordon min ka taa sigi a y'a doublé di n'a y'i ja fɔlɔ minnu bɛ yen o bɛɛ faga o bɛɛ yɛrɛ faga sa o bɛɛ faga i bɔcogo t'i la quoi
o de y'a to i tire de riposte kelen ma kɛ parce que bom ni tun ci kun don ka se k'u ka poste di u bɛ ka tire bɛ ka bɔ yɔrɔ min na k'o dɔn tire de riposte kelen ma kɛ bɛɛ sara ten k'i to i ka mobili kɔnɔ k'a bɛɛ faga donc u bɛna Mauritanie ni Algérie bɛna nin dɔ wɛrɛ ye non bi autant yɛrɛ y'a dɔn bi ko fɛn min ye fɛn min i ma mais ne yɛrɛ kun bolo ne bɛ ka ɲɛnala ɲɛ kulo bɛ la ne tugu mankan yɛrɛ mɛn quoi ne tugu mankan yɛrɛ mɛn ok Bobo an bɛ bɔ o kɔnɔna na n b'a dɔn k'a fɔ lamɛnbagaw ye faamuyali sɔrɔ la an bɛ taga Kidali an y'a toujours Kidali an y'a ye k'a fɔ Gamu a fɛnɛ communiqué dɔ kɛ kununko ka sanga ni kibaruya minnu b'a la ka di surtout sanfɛla la o bɛ se ka jumɛn fɔ a ka communiqué mais u ye nkalon de tigɛ o ko Kidali poste bɛ abandonné non mais n ko ye complot de ye avec les politiciens maliens u filɛ Côte d'Ivoire ni pour an ka politiciens minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire plateforme sigilen don a ye taa c'est pour ça ne bɛ conseil kelen min di Mali gouvernement ma a ka vocal ko a k'a essayer ka WhatsApp ko supprimer quoi enfin franchement ni gouvernement ma mesure dɔ ta WhatsApp ko la nin wagati in na ça fait f'an ka bɔ nin kɔnɔ quoi n'o tɛ u ka WhatsApp bɛɛ tigɛ nkalon bɛ ka tigɛ WhatsApp kɔnɔ a ka bɔ hakili ma vocal sugu bɛɛ bɛ ka tɛmɛ parce que u y'o de dilan quoi i ɲɛ bɛ o kelen bɛ ka page avatar baden de dilan u sigilen b'a kɔfɛ communication na quoi u b'a fili an fɛ nin kɛra an fɛ a dɔn et puis dɔ wɛrɛ tɛ dɛ nos frères même maliyɛnw de don a bɛɛ maliyɛn ni an bɛ nin kalama a ka ca ni 4 mois ye nin plateforme ninnu bɛ ka sigi vocaliw bɛ ka bila fɛn kɔrɔ u bɛ taa Kidali photo kɔrɔw ta ka na wagati min na Kidali tun bɛ MINUSMA bolo u bɛ MINUSMA gɛnnen kɔfɛ u bɛ taa yɔrɔ abandonné photo ta u bɛ n'o bila ouais position bɛ ka avancer donc Gamu fana communiqué ka yɛrɛ ka fɔ kuma min bɛ ka fɔ nkalon kuma don a bɛɛ nkalon i ka kɛlɛ moyen b'i bolo INAFRAC minɛlen don INAFRAC c'est une position avancée déjà ka bɔ INAFRAC ka taa Tilaberi fɛ Tessalit non Tessalit i bɛ yɛlɛ Tessalit ni yɛlɛla n'i bɔra INAFRAC i bɛ yɛlɛ Tessalit ka sɔrɔ ka munumunu ka jigin est-ce que i b'a kalama Tezawatani kan mais maintenant n'i m'o fɛnɛ kɛ tugun n'i bɔra o kuma na fɛn min ye Abibara i b'i tilen ka yɛlɛ donc n'a y'i jaabi yɛlɛ ni Burɛm fɛnɛ côté ouest ye m'a faamuya chemin ka ca quoi donc position avancée min yɛrɛ bɛ an yɛrɛ bolo kɔnɔ n'o ye INAFRAC yɛrɛ ye o yɛrɛ cɛ min bɛ yen fɔlɔ o dɔrɔn bɛ se ka nin kɛlɛ ka ban o de to aw nana don min na ne ko n ko kɛlɛ in ye dakuruya kelen bolokuruya kelen de don ça kɛ i n'a fɔ n'i ye gakurun fili ji la toro b'u mangun cogo min na a bɛ ten bi frappe i ma kuma ko in m'a kɔ wa maa si ma su da f'i ye wa ne tɛ kuma su kan a ye diriba ɲininka. Président de la défense ale ka a bɛ cogo de bi. Non mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko ko a yɛrɛ bɛ fɛ ka taa yɛrɛ. Non Sadio Camara i b'a dɔn Sadio Camara ka société ye mun ye Sadio Camara ni Assimi bɛɛ ye kelen quoi i b'a dɔn souvent u bɛ dusu ta ko dɔw la quoi n b'a dɔn n'i y'a faamuya olu k'a dɔn olu ka ye troupe ɲɛma c'est une pression sur le moral quand même des éléments fo k'o de bila u kunna quoi kɛlɛ tɛ parce que mɛtaw bi Sadio a ye coordination dɔ bila en place Sadio c'est un vrai ministre de la défense ça veut dire tout à la quoi Sadio coordination bila en place tu sais qu'il y a une autre ajout de kɛ à travers i b'a dɔn régiment minnu taara les éléments de force spéciale, les éléments embusqués, le régiment d'investigation éclairée, les 450e régiment, les bataillons autonomes, et maintenant les sections d'infanterie. C'est vrai, on a un cordon sigi tout comme ça. Wallahi, ça veut dire que billahi, quand kale alala. Bon, surasu tisanga surasu la. Wallahi, mine ne vous boulons to tisanga. Wallahi billahi. Wallahi surasi man minɛ fɔ dɛ barika ni kolo la surasi al'u kɛmɛ tɛ se Musa cɛ dɔw tun bɛ yen bi bi in na u sɛnɛnkolo de bɛ ka yɛlɛ fara kan ka taa c'est pour cela il y a pas on a dit à tous les troupes au sol bɛɛ k'i jɔ bom ka baara kɛ tu sais que o bom in cira dɔrɔn k'a lajɛ ni mɔgɔw bɛna boli ka bɔ de ngante aba mun o demanda de sa akana demanda ina sa o demande ay mo la fem mo o demanda de aw tuy o te o demanda de mais trop sur rebe orom ne ba kala mali mo kelima bouger o be to la subhanallah ali mo kelima bouger donc ibna don de la ko autant Ukraine on piéger di c'est où yere ka mercenaire mun be ou bela replier ka Algérie ou bela replier donc où est russi nunu ni Ukraine on drone de tuy position na Ok, Google, sera ngabon bawono ide la kan ko anga interview fe akabo amena zone ka foko ko imbe kata tuwa na kuni alama fara anka ko Ukraine kele ani Russia na la ba malila abogati mo tema video tika ka yela ko kuma
bi histoire yɛrɛ dɔɔni ma yala i bɛ se ka mun wɛrɛ fɔ nin ko kan parce que mɔgɔw bɛ ka ko in ta la légère fo ka na kɛ tiɲɛ ye. Ne ye kuma in fɔ n ko Ukraine ni Russie kɛlɛ bila ka laban Sahel kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman yɛlɛkolon ci ne la i b'a dɔn yɛlɛkolon in jora an na quoi awɔ a jora ne yɛrɛ la quoi fɛ ka juste ka se a ti non a t'i tɔɔrɔ tugun quoi a t'i tɔɔrɔ tugun parce que bi bi in na l'Ukraine veut jouer sur le temps contre la Russie autant bɛ fɛ k'o jouer de kɛ quoi sinon Ukraine ni Russie a guerre banna o non opération spéciale de la banna o mais o bɛ fɛ ka guerre in na sama ni Sahel kɔnɔna de mais e mɔgɔ min ma se k'i ka force concentrer ka territoire à l'échelle internationale bɛ kɛlɛ lancer i bɛ taa min bi kunu Ukraine ye mun fɔ Ukraine ko ouais ko ale donna kɛlɛ la parce que le Mali a voté une résolution. Mali n'a pas voulu voter une résolution contre la Russie au Conseil de sécurité, au Conseil des Nations Unies. Donc au Mali m'a son quoi fait. Donc au Coran on a les Russie qui avec Mali kele. Il y a un agrément qui donc au Coran bi oni kunga boka communiquer kenina. Parce que ni mo m'a voté mieux donc au Coran be mercenaires takato ka duguchi. Ukraine kuma bode irawo Ukraine a dit que Mali votera non sanction qu'on a taillé contre là le Mali a dit non donc nous au koro Mali sonama le Mali est consentant que irishika crime que olu fait donc no do fait baisser ka Mali détruit olu bo OK kele flana emwe terroriste nous ko non ko lu ye irishuka otage de mine ku be fe ku free Ukrainien pour que quelqu'un soit otage. Donc, ni comment flabé ni attaque flabé d'anyongoro. On dit, ça suppose que il y a la présence des forces ukrainiennes sur le théâtre d'opération. Doutala. Maroni a formé. On a sur le mois de mars à travers l'Algérie parce que Ukrainiens ont avion en Algérie. Ou comment ta force sociale avion en Algérie. Ou alors Soudan, ouais, avion nana Soudan, de Soudan maintenant. Bah itinéraire béfié. On t'a le barra indagoy. De Soudan maintenant on en Algérie. De Algérie, on y élément que nous n'avons, on n'y pas, on y tourne donc on t'a mois de mars là quand entraînement que. On allait faire tout Algérie, ils ont fait un mois d'entraînement. Ou bien missile nous utiliser ou voilà quoi entraînement que moi nous. Donc il fait un champ que à Bedona mais bien ce que moi be son kafo qui be jalakili ke ko mo sara sinon il met ultra civil law faut shoota ka ira mo makuma le civil law shoota bi demanda la ko mo ma ina ko way ko de toutes les façons ko Mali ASC élément de fa ko parce que Nigérian de ko o demanda ina mais et fil là de Mali armée communiqué que il y a 4 jours al ni malien de be demanda la malien ni malien de be demanda la tes abattent des Maliria. Mon bon digna yini. Donc, fika donc a faut c'est des propos qui ne tiennent pas. Bidi abna fo ko ni shu yi bon dugina me bon dugina. Sinon, kuna da photo kunta ta kunoro kuma na mani shifo. Ni bane de koy. Ni kelen talini. Ne ko ma on terroriste nyogona ndafe dugu de nyogona. Et aujourd'hui, bibina bekika take terroristes ko na me klaulula. Irishini autant ni nyogon che olu fene be kla nyogona. Fene bana. Musa mine munun bɛ ka utiliser na ne ma dala na a ka ɲi dugukolo yɛrɛ ma non fɛn minnu bɛ ka utiliser c'est que ne ye nin de fɔ kalo 6 tɛmɛnen quoi n ko ni puissance ninnu cira ɲɔgɔn na n ka bɛ kɛ champ d'expérimentation a bɛ kɛ champ de pour quand même k'u ka expérience bila en jeu a n'u ka minɛn minnu bɛ yen o essai fana bɛ kɛ donc mɔgɔw bɛ guerre a kɛyɔrɔ de la i bɛ guerre jateminɛ k'a lajɛ donc fɛn min don le Mali va tout faire pour déplacer la guerre o diyagoya de guerre tɛ se ka kan ka territoire kan donc guerre in bɛ taa laban Mauritanie ni Algérie de la kana dute o la yɛrɛ parce que mɔgɔ minnu bolila ka don Algérie irisiw t'u to yen bon k'a bɔ Tezawaten ka taa Alger Tezawaten kata Tamaracet kata Alger ça fait 1500 km environ donc à trajet kono ou tse kata abada parce que il a fallu que il reçoit satellite militaire satellite kelen de orienté ka joro enka ça va ni kala fin kera ba be kala donc mogo dona Algérie territoire ka
autant ka mercenaire nunu no ye Black Panther américain ka mercenaire do be ko Black Panther o élément ndu do o kelima ka tatouage ba ku kerla ni o le do donc yu ka mo bela do Algérie territoire ka et les riches sont tous vus donc il faut faire des choses de l'autre qui a fait territoire ka mais le bara kouye c'est pour déplacer délocaliser la guerre kata ke Mauritanie ou bien Russie la guerre il ta là-bas parce que mo bola be dona Algérie aleni fait Mauritanie donc ou beta combien ne wa titouin les riches vont faire des opérations spéciales ka tout no fait n'apta forum n'apta fait parce que les riches be quelle façon no go do ni jugu to e ka ko bola de ka don du kona na c'est sur la plaque c'est gardé comme tout donc n'a pas reptar no fait non bitaille ou blanjila drone quelle est remarqué bien ok vous ne va que sur la bataille que sur celui d'Amador community là ayira ka foko terrorisme ka bora dia o chairman la ko la no so aywa desawaten yala ni ka jot men kan ngase la kan ko ka fusi adala parce que ni ata ka jate le terrorisme kelebe ala ya ka su zo ni chairman ya no to Niger bo wara ni aywa fa chairman ku chairman yo so ani su do ayro ni yala se ka mo fon ko la non ma ñogon wele tu sais que vous pouvez faire un Mali conflit internationalisé de quoi vous pouvez faire internationaliser de câble contexte wala kono minti terrorisme doroin quoi Russie a essayé d'accroître sa relation avec la Libye donc on est ma ben américain parce que au lieu de boulot et voilà ni Libye souvent dans terrorisme ko be ban mo dra enjeu de déterminer ni Libye soumara a essayé à créer a essayé à renforcer c'est fini pour le terrorisme donc terrorisme be dien fan et bien bega armée bo Libye donc à qui n'a pas source de financement net qui la source d'armement net qui donc terrorisme bora Syrie kana terrorisme bora dien dugu bela kana mais autour aussi fin nana terrorisme croté a bay Amérique ya terrorisme glano yo ko bla dien fan ça qui n'a faudra y wole bla to mo do kana donc k'a fo bi ko chef de major ye kuma min fo ça fait quoi terrorisme be ka parrain mo kelindi terrorisme mabo ka bo terrorisme bora dien fan ro te ko bay ko mo kelindi bu be ko fe mo kelindi bu be ko fe ça c'est les occidentaux au début be ko fe abda yin roro shita au début be ko fe donc on yebu dari mettre to de là parce que Libye ka fien bodade Libye ku ka fin pede o de ke renfort là-bas mo ka be bo Libye kana Khalifa Haftar yo otike ko ravita même ko blaka Burkina ko marfa no même ko di Burkina be uma les chefs des réseaux même marfa ni font dit ou munitions banen ko fe ko bla ni munitions Libye armée ka bo Sirte minon boto Sirte ou yatike donc y ka fina Libye même est partant Libye même soutient l'AIS Libye ouais sous l'influence des Russes ouais mais on go mi fagara ko sa na ko bora Libye canada ko oui tiens que mais Libye fene basgilente mais Libye ka le général Haftar mais a bliu kuna ale de kelime ka femi zone fin et pétrole ka charo mina kosobe au contrôle be ale de bolo fait contrôle be ale de bolo donc a na ka fois avec les Américains Libye na sera soumis donc il est temps qu'aller fene qui confier puissance $. C'est normal autant de déstabiliser bien ça fait plus de combien d'années c'est les Russes de aller en aide mais Nimbela Mouami a boulot sur Algérie dit. Après la Libye, Algérie a bombardé autant fait. Mais à Bioukouna, la Russie a tout fait qu'Algérie demain. Plus de 198 milliards d'armement aux valeurs de l'Algérie. Mais bien là, l'Algérie, Kéling, qu'au début, l'Ukraine a accueilli à territoire sans fin. Donc, bi, panique à l'Algérie qu'on a la bi. Panique est rare de bi. Panique est rare de bi. Parce que l'Algérie autorité politique m'a gêné. Mais moi, quand on dit l'Algérie autorité politique datée n'a quoi. C'est l'Algérie armée bétanée quoi. C'est les débauches, c'est la débauche totale. BDB en fait. Chaque officier, chaque général, BDB contrôle barre boulot, BDB tienne qui. Faut me recouvrir boulot qu'on a quoi. Algérie est Algérie armée contrôle t'as le gouvernement boulot. Donc sous officier bébé a bé drogue faire là Algérie armée reste no drogue faire ni fin cas donc au lieu de drogue il va drogue de bé inafrak drogue de bé te inafrak ta Mauritanie drogue de bé te ngabo Espagne abe jigin Algérie bé te na inafrak ta na Mauritanie ba bo tu vois des choses donc bébé ballon ni business de là donc allez ni sanu bara non franchement aya bo woni me dansi anga be jem kana ni kuma ku je kuma me bolo
k'a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn émission spéciale bɛ yen ni baara banna kɛlɛ ma ban fɔlɔ quoi u k'an kɔnɔ dɔɔni kɛlɛ ma ban ça fait kɛlɛ kuma ka di ni kɛlɛ kuncɛra kɛlɛ ma ban nin ye frappe tan de cible 15 cible 10 an y'o ta ka tɔ cible 5 yanni ka dugu jɛ u bɛ wuli ka sɔrɔ an y'o 5 fana détruire a k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.